Union Soudanaise RDA a ciden kulu dɔw minnu n'olu bɔra Bamako yan san 1960 a kiri fɔ kalo la n'o ye san kalo 7nan ye ka taa Mopti u taa kun ye jumɛn ye san kalo 7nan tile fɔlɔ o kun ye ka taa Mopti gouverneur fɔlɔ n'o ye Mamadu Maïga ye ka taa o sigi Union Soudanaise RDA tɔgɔ la ani fanga tɔgɔ la Henri Corentin ale de taara ka taa Mamadu Maïga k'a lasigi Mamadu Maïga min lasigira k'a kɛ Mopti gouverneur kura ye o fɔlɔ ye an bɛna ka na o de ka kumakan ka olu da lamina a ye fɛn min fɔ ka baro in lase aw ma baarabɔ komi jagokɛla do Bamako yan an b'a fɔ ka koɲuman dɔn ko laseli min kɛra ye an k'o da lamina simin kan na. C'est le cœur plein de joie. Ne dusukun falen ni ɲagali ye. Et le souffle coupé d'émotion. Fiɲɛ yɛrɛ bɛna ɲini ka tigɛ na ka sababu kɛ kinikininba ye. Que je prends la parole à l'occasion de mon installation solennelle. Ko n bɛ kuma ta n sigili kɛrɛnkɛrɛnnen senfɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Dans les fonctions de gouverneur de la région de Mopti. Ka n ka baaraw ka olu ta min bɛ tali kɛ Mopti gouverneuriat la Mopti kafobolo kɔnɔna na. Pour dire ma foi en l'avenir du Mali. Walsa n ka limaniya ye min ye ka ɲɛsin Mali siniɲɛsigi ma k'o jira. Ma confiance dans ces institutions. Nga danaya fana ye min ye ka ɲɛsin fanga a ka bondaw ma. Et ma détermination à défendre ces institutions. Ani cɛsiri min bɛ na walasa ka o fanga bondaw ka olu lafasa. J'éprouve une profonde satisfaction. Nimisi wasa kono dumanba o de bɛ n na. Et une légitime fierté. Wa ɲagalilen do ɲagali min ni a ka kan. Devant la confiance dans le parti et le gouvernement. Danaya ɲɛkɔrɔla la danaya min ni parti ani gouvernement n'o ye fanga ye. Viennent de m'investir en m'élevant à ces hautes fonctions. Ni olu bɔra sisan ka o dan kan ka ni jɔyɔrɔ kɔrɔtalenba in di yan n ka sigi o kunna. Que l'un et l'autre, à travers eux, le peuple malien tout entier. O fila fɛn fɛn filɛ o ye ka tɛmɛ o fɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen. Trouve le témoignage de ma sincère gratitude. Ko barikadali belebele ka sɔrɔ yan ka a lase u ma. J'ai écouté avec tout l'intérêt qui s'y attache la brillante intervention du ministre chef de la délégation du bureau politique national en cette cérémonie. Kuma barikama nafama minnu ni o bɔra sisan ka fɔ ministre fɛ ni ale ye cidenkulu ɲɛmɔgɔ ye Union Soudanaise RDA parti ɲɛmɔgɔyaso fɛ ni lajɛ in senfɛ. Évoquant à la fois les principes du parti. A da nana ka na se parti a tagabolow ma. Les tâches du gouvernement et les objectifs à atteindre. Fanga ka baara ye min ani kuntilena minnu bɛ ni olu ka kan ka waleya k'u lasɔrɔ. Il a précisé aussi les charges et les obligations qui vont être les nôtres. A ye pereperelatigɛ kɛ fana baaraw ani kɛta fɛn fɛn de bɛ yen ani dɔnni minnu ni olu bɛna kɛ anw ta ye. Cet exposé magistral me dispensera d'un long et inutile développement de ma pensée. A bɔra ka kɔrɔfɔ jɛlen ɲumanba minnu kɛ sisan o bɛna ne tanga ɲɛfɔli kuntagala jan nafantanw ma ka bɔ ne miiriya la. Qu'il me soit permis simplement de profiter de l'occasion pour confier à mon auditoire. Yamaruya o ka dinɛ ma dɔrɔn ka bɔ nin kɛnɛ in nu ma walasa ka kumakan kalifa n lamɛnbaaw la. À quel point j'apprécie cette marque de confiance. K'a jira u la dɔrɔn nin danaya min dalen bɛ ne kan nin ye fɛnba ye ne bolo cogo min na. En effet, une loi universelle de la psychologie. Ka da o de kan sa mɔgɔya yɛrɛ kɛcogo ye ani hadamadenya yɛrɛ kɛcogo la diɲɛ kɔnɔ. Veut qu'après les émotions d'une brillante promotion, tout homme conscient. O bɛ min laɲini o de ye nin ye k'a fɔ ko ni a kɛra ko i ye sanayɛlɛba sɔrɔ i ka baara kɔnɔna na sanayɛlɛ min bɛ manamana adamaden n'i b'i yɛrɛ kalama n'i b'i yɛrɛ dɔn. Réalise soudainement et médite. O bɛ i sigi ka i hakili jagabɔ ka miiri. Eh bien, j'ai médité et réalisé le sens profond de la confiance du gouvernement et du parti. O la ne ye n sigi kan hakili jagabɔ ka miiri kɔrɔ dumanba min ni o bɛ parti ani fanga ka danaya la. Elle signifie d'abord une claire conscience de la situation et du but à atteindre. A kɔrɔ ye fɔlɔ lahalaya jɛlen min bɛ sen na bɛɛ b'o o kalama ani kuntilenna min fana ni o ka kan ka lasɔrɔ. Elle signifie une ferme volonté d'aboutir au résultat escompté. A b'a yira fana k'a fɔ ko ŋaniya jɛlen min bɛ yen ni o de dabɔ kun ye laɲiniw ye fɛn minnu ye ka olu sɔrɔ. Une capacité d'organisation. Ani seko damayira min bɛ yen kow labɛnni na. Et de coordination de toutes les énergies dans le sens des options du parti. Ani fangaw fɛn fɛn de bɛ yen ka se ka olu bɛrɛ bɛn k'o kɛ ka o bɛn ni parti ka jɔsenw ye.
Elle signifie aussi a kɔrɔ ye fana ko que tous les obstacles qui jonchent notre chemin ko gɛlɛya fɛn fɛn de bɛ yen ni olu kɛlen don ka an ka siraw dabɛn et freinent notre progrès, ni olu bɛ an ka ɲɛfɛtaali bali telles les routines bureaucratiques, i n'a fɔ birow olu kɔnɔna na fɛn minnu tuma bɛɛ lajɛlen na ni yɛlɛmali tɛ don a kɛcogo la n'a bɛɛ ye ko kelen ye ka daw les antagonismes partisans, fɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ yen nin karisalakaw ni ɲɔgɔn cɛ ani nin karisalakaw ni ɲɔgɔn cɛ les obstructions systématiques, kow labalani u kɛcogow fɛ les marches rétrogrades. kɔkan tagamaw baara minnu bɛ an na segin kɔ En un mot, dakuruɲɛ kelen na toutes les contradictions doivent être résolues fɔɲɔgɔnkɔ fɛn fɛn de bɛ yen a bɛɛ lajɛlen de ka kan ka ɲɛnabɔ par l'action concertée et persévérante des responsables o ka kan ka kɛ kɛwalew olu fɛ min bɛ kumaɲɔgɔnya ani jijali kofɔ ka bɔ ɲɛmɔgɔw yɔrɔ sous l'autorité vigilante du gouverneur. wa o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ gouverneur ale ka kɔlɔsili kuntigiya jɛlen kɔrɔ Désormais, pour tous, une seule alternative demeure. don nataw la bɛɛ lajɛlen ta fan fɛ fɛɛrɛ kelen pe de bɛ yen Réussir ou se démettre. ka ɲɛ sɔrɔ ka se sɔrɔ walima ka walan sɛmɛ Elle signifie enfin et surtout a kɔrɔ ye min ye labanna ani jɔnjɔnna un dévouement inlassable ka cɛsiri kɛ dantɛ cɛsiri min na sɛgɛn tɛ min na et une probité morale de tous les instants ani tuma bɛɛ lajɛlen miirili la ka tasi vis-à-vis des masses dont la confiance reste le fondement de notre système. ka o ɲɛsin sigida mɔgɔw olu ma olu minnu ka dannaya ye an ka tagabolo sigilan ye Est-il besoin de souligner l'importance, sinon la primauté, de l'enthousiasme populaire dans la construction nationale? yala kun bɛ ala k'i da don nafa la ani fɛnkɛta fɔlɔ minnu bɛ yen ni u bɛ tali kɛ jama yɛrɛ ɲagalili la ka i bolo don faso baara la wa Cet enthousiasme créateur o ɲagali min filɛ o ye ni o bɛ kow bɛɛ lajɛlen dabɔ qui naît de l'adhésion volontaire et sans réserve des masses à notre politique, o bɛ ka sababu ye sigida mɔgɔw o bɛ don an ka parti la ka taa sɔrɔ u ma u tɔ to u yɛrɛ ka laɲini fɛ qui se crée par la conviction et la persuasion, o min ni o bɛ danni kɛ wa ni o bɛ sɔrɔ fɛnɛ danganiyali fɛ dusukun na ani lajɛyali kɛnɛ kan par une sollicitude raisonnée des responsables à tous les niveaux, k'a sababu kɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ olu ka kanubagantiya kundamaw olu bɛɛ la en un mot par l'amour désintéressé des hommes. dakuruɲɛ kelen na kanuya fɛ kanuya min ni o kunkɔrɔ fɛn tɛ minɛ o la fɛn tɛ ɲini o kɔnɔna na ka bɔ adamadenw yɔrɔ C'est là les collaborateurs de demain le savent. o kɔni an ka sini baarakɛɲɔgɔnw olu b'o dɔn Ils savent aussi que le mérite de chacun se mesurera à sa capacité d'accepter et de faire accepter les sacrifices multiples et nécessaires qu'implique notre option. o b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko bɛɛ kelen kelen ni min ka kan o bɛ suma ni a yɛrɛ seko ye ka sɔn ani ka mɔgɔw lasɔn fana yɛrɛdili caman ma yɛrɛdili minnu ni olu ka kan wa ni an ka jɔsen b'o laɲini C'est pourquoi, ka da o de kan dans l'exercice quotidien de nos fonctions, an ka don o don baaraw olu kɔnɔna na notre autorité sera fondée sur l'amour et la confiance plutôt que sur la crainte. an ka fanga o bɛna ka na sinsin fɛn min kan o ye kanuya ni dannaya ye nka a tɛna na sinsin siran kan Et la division plutôt que sur la crainte et la résignation. a bɛna sinsin fɛn min kɔni kan o de ye i ka kow ka o bɛrɛbɛn nka a tɛna na sinsin siran kan ani ka degun to i kan ka i da di o kan a tɛna na ɲɛsin o ma C'est là une des conditions essentielles de notre réussite, o ye an ka sesɔrɔli o sartu dɔ la kelen ye car nous aurons ainsi disposé du moteur le plus dynamique de l'histoire pour mener à bien notre révolution. o cogo de la sa an na se ka sababu de sɔrɔ sababu min ni o yɛrɛ de ɲɔgɔn tɛ tariku kɔnɔna na walasa an ka yɛlɛmali kɔnɔ dumanba an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o la k'a ɲɛ cogo min na Notre collaboration an ka baaraɲɔgɔnya sera empreinte de la plus grande cordialité. o na sinsin dusukun na kanuya kan Elle sera marquée de loyalisme, sariya batolen na kɛ a sinsinna ye de franchise tiɲɛ fɔli et aussi de fermeté, ani ka i jɔ i cɛ jɔsen kan afin que triomphe l'idéal du parti qui est aussi celui des hommes, de tous les hommes, épris de paix et de justice. walasa hakilina min ni o bɛ parti la o hakilina ka se ka ɲɛ sɔrɔ ni o ye bɛɛ lajɛlen ta ye mɔgɔ minnu ni olu bɛ hɛrɛ o nɔfɛ minnu n'olu bɛ tilennenya nɔfɛ La confiance
et la sérénité du temps danaya ani basigi min ni o ko bɛ fɔ naissent de la certitude de la réussite. olu bɛ bange danganiya de kɔnɔna na ni danganiya b'i kɔnɔ k'a fɔ ko i bɛ ɲɛ sɔrɔ k'i bɛ sabati. Or, disait le président Modibo Keïta, k'a sɔrɔ jamanakuntigi Modibo Keïta ale yɛrɛ b'a fɔ ko nous sommes condamnés à réussir. ɲɛ sɔrɔli ye an ma wajibikisɛ bilen de. Aussi sommes-nous confiants et sereins. yala an dalen bɛ a la ka an basigi wa. Malgré l'ampleur et la complexité des problèmes, de nos problèmes, hali k'a sɔrɔ an ka gɛlɛyaw olu ɲɛ ka misɛn o yankan ka bon. car notre cause est noble et juste. ka d'a kan an bɛ ka fɛn min laɲini o ye fɛn ye min ni a bɛnnen don wa ni a tilennen don. Ainsi donc, monsieur le ministre, o cogo la n balimakɛ minisiri messieurs les députés, chers camarades, n balimakɛ wasaden tamaɲɔgɔn kanunenw notre serment en ce jour solennel an ka layidu ye min ye nin donba in na bɛɛ lajɛlen ɲɛna sera simplement un serment de fidélité au parti o na kɛ layidu ye tilennenya layidu kantigiya layidu ka ɲɛsin parti ma et de dévouement fervent à la cause publique ani ka cɛsiri kɛ cɛsiri barikama ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ma ka ɲɛsin jama ka hakɛ ma afin que vive le Mali libre et prospère walisa mali ka se ka ɲɛnɛmaya mali min kanabilalen don ni a yiriwalen don dans une Afrique indépendante et unie. farafinna kɔnɔna na farafinna min ni a yɛrɛma hɔrɔnyalen don n'a kɛlen don kelen ye. lamɛnbaw nin kɛra gouverneur kura mɔpti gouverneur kura mamadu mayiga nin kɛra ka kɔrɔfɔw ye san 1961 na ka baro in lase aw ma barabokum nin kɛra aw tulo garisɛgɛ ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen walemadɔn ko aw kan bɛn ni ɲɔgɔn na wɛrɛ ma.